Akateli, Achekai, Anokai. Ibe om nanani ere, wa ibe om nanani anduye. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi Baratelima, Chenyuma, Songo Matematia, Andi Baratelima, Telima, Wadaka di Tro. Sojo la la fiera, petiri ke la fiera. Ibe om nanani here, Mali ho severa. Andu intérieur, andu extérieur. Songo Matematia do, Andi Simankol. Apara no kanyine, abeja teliala, abika so nuguya. Songo Matematia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani kene mata, abara no kanyi. Ibi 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 Leila Tourou Kadri ni ale be latigɛ su kofɔ ale ɲɛnamayala an fɛ yan nɔ Bamakɔ kunu su fɛ ka dugu jɛ bi ntɛnɛn na ni wulikajɔ ninnu senfɛ laseliw ka taa fara wajilu caman ka olu kɛra an bɛna mun yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Opération Un Habit Un Sourire ale ye dɛmɛ wale min bɔra Association Solidarité Avenir maaw yɔrɔ ka ɲɛsin maaw ma mun ka ludura bɛ yelibaliya bana la kalanso la min tɔ dalen don Yusuf Jakite la nin baara ninnu kɛra dimanche mars kalo tile 15 an bɛna mun yira aw la ni kunnafoniya in senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn ye mars kalo tile 16 san 2026 an bɛna mun walawala ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV ale jabaraniso sanfɛla la i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka tali kɛ sunkalo ale ɲɔgɔn dɛmɛ wulikajɔw la association min ni a bɛ wele ko Association Solidarité Avenir ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma mun ka ludura bɛ yelibaliya bana la nin baara ninnu sigira sen kan ekɔliso la min tɔgɔ dalen don Yusuf Jakite la misalakaw fɛ mun bɔra o ko la Isa Sise ale b'o la kali an ye. Maa min bɛ fɛn di o tɛ bolokolonya o bataki in bɛ hakilijigin kɛ k'a fɔ dɛmɛ ani tilali k'a lase dɛsɛbagatɔw ma o ye fɛn min ni bɛɛ tɛ se k'a kɛ nka Association Solidarité Avenir ale y'a jira k'a fɔ dɛsɛbagatɔw dɛmɛli o ye ale aminan dɔ ye o de kama u wulila ka se ka dɛmɛ caman lase misala École des Jeunes Aveugles ma cogo min na. Hakilina in bɔra élan de solidarité de la ka dɛmɛ lase mɔgɔw ma minnu n'a ka kan a ɲɛci bɛ minnu ye walasa u ka se ka nisɔndiya dɔ sɔrɔ du projet in yɛrɛ tɔgɔ Un sourire, un habit, un sourire. Mais ni sourire in tɛna kɛ yɛlɛ ye ni sourire ye nisɔndiya de ye on va dire fini kelen ka fini kelen di ka nisɔndiya kelen lana sabati donc an y'a souhaité ka na nisɔndiya las'u ma ni seli ɲɛkɔrɔla in na walasa u ka se ka nisɔndiya dɔ sɔrɔ ni fini kuraw ni samaraw sɔrɔli ye fini minnu don finiw don minnu bɛ se ka sutura lase denmisɛnninw ma en même temps minnu bɛ nisɔndiya las'u ma a ka ca Ala fɛ directeur yɛrɛ ka kuma la ekɔliden caman ka selima fini mina bɔ ni fini in na donc an bɛ welewele kan de lase mɔgɔw ma halisa an ye weleli fɔlɔ minnu kɛ an lamɛnna dɛ an lamɛnna nin t'an kelen fanga ye mɔgɔw ye dɛmɛ kɛ ka bɔ Bamako fan bɛɛ. École des Jeunes Aveugles de Misala n'ale ye fiɲɛtɔ école privée fɔlɔ ye Mali la ale ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ dɛmɛ ninnu nacogo ɲɛna kosɛbɛ. Nisɔndiya min bɛ ne kan bi Ala de b'a dɔn ne bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn mɔgɔ min ye nin hakilina ta Ala k'a tigi sara ni hɛrɛ ye diɲɛ ani lahara minnu y'a dɛmɛ Ala k'u bɛɛ sara ni hɛrɛ ye diɲɛ ani lahara parce que anw minnu bɛ yan anw bɛ ka baara mun kɛ mɔgɔ caman t'a dɔn mais n'ale y'a dɔn ka dɔ fɛn dɔ ka bɔ a la yɛrɛ la ka k'an ye adamaden ni fɛn o fɛn bolila ka di mɔgɔ ma a bɛ wo dɔ de créer mais i ni cɛ ni baraji o de b'a wo datugu an bɛ muso in fo kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn ani a tɔɲɔgɔn minnu nana ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Remise symbolique de don ale kɛra nisɔndiya ani bɛn kɔnɔ wa an bɛ se k'a fɔ ko a kɛra wagati ye wagati min bɛna to dɛmɛ sɔrɔbagaw hakili la. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ n kelen tɛ an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don aw ka bi dɛmɛ na bi sunkalo b'a bonya n'a barika kama Ala kana ta yɔrɔ lankolon to
ala ka caman b'a den bila nɔ na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa caman ye association présidente dɛmɛ ni wulikajɔ in la maa minnu ko k'u tɛ fɛ a ko ka f'u kɔ. Ninnu dɛmɛ ka kan quoi franchement ninnu dɛmɛ ka kan yɛrɛ de parce que ni yɛrɛ sera an kun b'a kuma mɛ an selen yan vraiment i b'a dɔn k'a fɔ vraiment an nana fɛn fɛn a ka dɔgɔ ninnu na wallahi a ka dɔgɔ la vraiment mɔgɔ bɛ yen bɛɛ ka se ka dɔɔni kɛ quoi donc bɛɛ ka se ka dɛmɛ dɔɔni kɛ ka se ninnu ma ninnu dɛmɛ ka kan yɛrɛ de wallahi ninnu dɛmɛ ka kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɛmɛ kɔfɛ délégation in tagama kɛ ka taga u ɲɛ dan ni lekɔliden lujuratɔw siyɔrɔ la wa hakilina in tabaga n'o ye madame Sako Jɛnɛba Yaliku ye ale y'a jira k'a fɔ opération un navire un sourire bɛna to sen na don nataw la jamana fan wɛrɛw la. Halisa sungaloko hokumu kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo wulada ka dugu jɛ bin dɛnɛ na Layilatul Kadiri ale ɲɛnamayara Bamakɔ ale alabato yɔrɔ caman na i n'a fɔ misiri kɔnɔnaw ka fara an ka diinɛ laseli yɔrɔbaw kan ni wulikajɔ ninnu senfɛ min ye kalimudaw ye ka taa se kuranɛ kalali ma ale ni wajulu olu caman kɛra Musa Ɲangi ale tari ɲɛmada kɔfɛ a ye mun sɔrɔ aw ni ne ye an ka jɛn k'o lajɛ. Kalankan fara ɲɔgɔn kan ni ala kosuma kɛra Bamakɔ fan bɛɛ Layilatul Kadiri su. Layilatul Kadiri walima latigɛ su o ye sunkalo su belebele dɔ ye min dira silamɛw ma ka se ka seli ni ala kosuma camanw kɛ ka yafa ɲɔgɔnmanw kɛ yaasa ka hinɛ sɔrɔ an dabama yɔrɔ. Sunkalo yɛrɛ ka bonya sɔrɔ a y'a sɔrɔ ni fɛnba dama dɔ ye a fɔlɔ o de ye kuranɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ lawul mahfuzu walan na ka na diɲɛ sangaba fɔlɔ la o ye sunkalo bonya fɔlɔ ye a filanan o ye jumɛn ye sunkalo ye bonya sɔrɔ k'a sababu kɛ Layilatul Kadiri an filɛ nin suba min na. Bozola Imam Musafa Suare Ture ka fɔ la Layilatul Kadiri su bɛ ɲini sunkalo tile 10 laban kɔnɔ. Sahaba dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ Ibn Abbas ko Layilatul Kadiri ye 27 de sinon alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale ko an k'a ɲini 10 laban de kɔnɔ 10 laban o fɛnɛ kɔnɔ a ye nɔgɔya k'an ye k'an k'a ɲini 10 laban kelen kelenw kɔnɔ 21 23 25 27 29 ni su 5 mɔgɔ n'i jija ka Layilatul Kadiri ɲini i bɛ Layilatul Kadiri sɔrɔ Alamdu ye bonyaba de fɔ a la a ko ni mɔgɔ min bɛ n'i ye Layilatul Kadiri jɔ k'a bato kɛ imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi mɔgɔ o mɔgɔ de ko ne ye Layilatul Kadiri kɛ k'a dabɔ de nimaniya kosɔn baraji ɲini kosɔn ko o tigilamɔgɔ ko i ye jurumu fɛn fɛn kɛ Alahu Taala b'a bɛɛ lajɛlen a b'o yafa i ye. 300 logement na Bamako cɛw ni musow bɛ bɔ ka caya ka seliw ni ala kosumaw caya ni su barikama in na. Muhamadu mun de ye latigɛ su ye mun de ye kutubi su ye mun de ye Layilatul Kadiri su ye a tila ka sigi a kan a ko Layilatul Kadiri a ko Layilatul Kadiri a su khayrun min alfi shahrin a ko a ka fisa ni kalo 1000 silamɛ caman ka faamuya la Layilatul Kadiri su kelen ɲuman sɔrɔli i bɛ se k'i jigiya n'a ye k'o bɛ se ka k'i ka alijinɛ sɔrɔ sababu ye an bɛ dugawu kɛ ala ka Layilatul Kadiri ɲɔgɔn caman yira an bɛɛ lajɛlen na. Amin rabi ala ka do kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ kunnafoniya bɛ taa ɲɛ an bɛ taa kɛnɛya ale bunakun kan ni waati na k'aw ladɔnniya k'a fɔ bana min bɛ yen ni a bɛ wele ko maladie rénale ni o ye rɛndimi bana ye ko ale ye bana ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ wa bana in a sababu bɛ bɔ bana wɛrɛw la i n'a fɔ jabɛti hypertension ka taa fara min ye ji minbaliya ale ni fura tali i kunfɛ ni o ye automédication ye walasa ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ bana in ale kɔni kɛlɛ ko min laɲininen don o de ye ladilikanw ale ni ka kɔn ka wuli k'a kunbɛn ko de bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw olu kisi Asanso ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko kan. Maladie rénale ale ye rɛn bana ye min bɛ gɛlɛya don rɛn labaarali la joli sanuyali la hali n'o y'a sɔrɔ a taamasiyɛnw man ca taamasiyɛn damadɔw bɛ yen dɔgɔtɔrɔw ka fɔ la min b'a to sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a bɛ yira k'a fɔ rɛn bana bɛ nin tigilamɔgɔ la. C'est-à-dire dɔw bɛ yen ni dugu jɛra a b'a sɔrɔ sen fila bɛ funu ɲɛda fila bɛ funu ɲɛda bɛ funu a dɔw yɛrɛ fo kɔnɔ yɛrɛ bɛ tɔn donc o ye taamasiyɛn damadɔw ye mais taamasiyɛn dɔw bɛ fana minnu bɛ mɔgɔ hakili jigin bana wɛrɛw la o de b'a to yɛrɛ kuma dɔw la an bɛ banabaatɔ dɔw sɔrɔ retard la dɔɔni parce que n'o fɛn ninnu b'u la u hakili bɛ jigin sumaya la o ye mun ye fɔnɔ
fɔnɔ bi dɔw ta ye fɔnɔ ye dɔw ta u tɛ dumuni kɛ dɔw ta n'u ye fɛn fitinin u bɛ sɛgɛn dɔw bɛ u tɛ sunɔgɔ sufɛ mais u bɛ sunɔgɔ tilegan fɛ de ni rɛnbana nana kuma dɔ la fana i b'a sɔrɔ sugunɛ bɛ dɔgɔya n'a sɔrɔla kɔrɔlen ne wulila sɔgɔma la dɔrɔn i bɛ taa sugunɛ kɛ mais i y'a ye k'a fɔ i ye tile 2 kɛ i ni wulila i tɛ taa sugunɛ kɛ et puis tile yɛrɛ kɔnɔ sugunɛ bɛ kɛ mais a man ca ou bien yɛrɛ bɛ ka wuli kabi sɔgɔma fo sufɛ e dun ye ji min sɔrɔ misali la i ye seri min ou bien i ye ji caman min mais i tɛ la ka sugunɛ sɔrɔ ou bien i y'a jateminɛ dɔgɔkun kɔnɔ i ka sugunɛ kɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ k'a sɔrɔ tileba dun tɛ donc ni sugunɛ hakɛ fana dɔgɔyara ka fara ni taamasiyɛn ninnu kan a kan ka mɔgɔ hakili jigin yɛrɛ pour dɔgɔtɔrɔw ka fɔ la jimibaliya tɛ se ka rɛndimi bila mɔgɔ la nka jimibaliya b'a to rɛndimi ale bɛ se ka lase mɔgɔ ma nɔgɔya la cogoya min na k'a sababu kɛ rɛn mago bɛ ji la walasa k'a ka baaraw kɛ ka ɲɛ ji min bɛ farikolo la o bɛ jeli fana hakɛ de ɲa walasa a yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ka ɲa mais ni farikolo ji dɔgɔyara dɔrɔn rɛn tɛ jeli ɲɛnama sɔrɔ donc o b'a to yɛrɛ bɛ sɛgɛn fa a bɛ dɛsɛ donc dimibaliya in b'a fɔ surtout âge dɔw bɛ yen mɔgɔkɔrɔba ninnu an faw n'an baw n'an mɔkɛ n'an mɔmuso minnu bɛ so olu hakili yɛrɛ de bɔ ji kɔ o ye adamaden yɛrɛ dacogo de ni si kɔrɔyara dɔrɔn centre dɔ bɛ yen mun kan k'a to ji min nɔgɔ b'i la i kan ka taa ji min bon n'o o centre n'i kɔrɔla o centre bɛ dérégler dɔɔnin donc o b'a to u bɛ ɲinɛ ji min kɔ or o mɔgɔkɔrɔba ninnu fana de bɛ yen ala ka ko la ni sigi nana kɔni bana caman bɛ na dɔw b'a sɔrɔ tension b'a dɔw la jabɛti b'a dɔw la kurukundimi b'a caman na kɔdimi b'a caman na dɔw b'a la ka fura wɛrɛ ta donc n'i b'a la k'o fura ninnu ta e t'a la ka ji min donc o bɛ kɛ sababu o fura ninnu yɛrɛ de bɛ tila ka yɛrɛ degun ka taga fɛ tuguni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la rɛnbana furakɛli ka ca a dɔw bɛ tali kɛ furakisɛw tali la a dɔw bɛ tali kɛ joli lasaniyali la n'a bɛ f'o ma ko dialyse walima a dɔw yɛrɛ bɛ tali kɛ ka maa wɛrɛ yɛrɛ bɔ k'a don banabaatɔ yɛrɛ na ni stade daminɛ ninnu don nephrologue bɛ furakɛli dɔw kɛ an b'olu wele ko traitement conservateur o ma se dialyse ma o ma se greffe ma o ma se fɛn wɛrɛ ma a bɛ fɔ dɔrɔn bɔn ayiwa karisa i yɛrɛ kɔni a degunnen don mais a ma juguya mais ni bana in b'a jukɔrɔ de b'i janto o bana in furakɛli la tiɲɛ na ne tun bɛ na waati min na n tun sɛgɛnnenba de don mais vraiment alhamdulillah depuis sera yan nɔ u ye furaw ni fɛn minnu di yan a ye lafiya kosɛbɛ walahi et puis fara mɔgɔw dun courage b'u la u bɛ boli la u bɛ taa ka na courage b'u la alhamdulillah an tɛ foyi sara an bɛ taa ka na an b'a kɛ vraiment pas de mal fosi m'an sɔrɔ nɔgɔya kɔ yan nɔ kɔni u b'i occupé la ni malaise min sɔrɔ n'i y'a f'u ye bɛɛ bɛ boli k'a lajɛ fɛn min b'i la sisan k'a bɛɛ fɛngɛ pour que i ka se ka lafiya ni dɔgɔtɔrɔ n'a y'a occupé la nisɔndiya yɛrɛ fɛ bana bɛ taga b'i kan de tout le temps ni bɛ bɔ n bɛ dugawu k'u ye e n ko ala k'aw yɛrɛ dɛmɛ ala k'aw kisi bana jugu tɔɔrɔ ma hali n'o y'a sɔrɔ furakɛliw ka nɔgɔn ni furakɛli mansininw bɛ yen gɛlɛya min b'u senkɔrɔ bi o ye banabaatɔw ka furata ye u yɛrɛ ma n'a bɛ fɔ ale ma ko automédication ale bɛ se ka tali kɛ dɔgɔtɔrɔ fura walima farafin fura la ka kunnafoniya di ka nɛgɛnɛgɛniw kɛ ani ka bilasiraliw kɛ olu ye wali ye min b'a to kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la an bɛ se k'an yɛrɛ lamatarafa cogoya min na ka sababu kɛ k'i janto i yɛrɛ na o de ye k'i janto i ka diɲɛnatigɛ la ayiwa nin de bɛ taa ni an ye jamana ale kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye wulikajɔ k'a ye minnu sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ Senegal jamana ale kɔni ye fɛɛrɛ kɛ fɛn min bɛ tali kɛ dolari wari miliyɔn 471 na ni ko o sara ka bɔ a ka juru min bɛ kɔkan juruw la o baara ninnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka nɔgɔya da kɛ Senegal jamana ye a ka sɔrɔ ɲinini na diɲɛ nafolosow la an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye nin juru kofɔlen ye ale kun kan ka ban marisi kalo ale tile 13 nka Senegali ale wariw sara yanni a banni cɛ kumu kɔnɔ Basiru Jomayi Faye ale ka fanga o ye nin wulikajɔ ninnu sabati walasa u bɛ se k'u ka juru bɛɛ sara cogo min na u jaba bɛ se ka jɛya diɲɛ musakako cakɛdaw olu fan fɛ Farafina kɛlen don fɛn min ye kɛlɛ min bɛ Israel ale ni Lameriki jamana o ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni ka a kɔlɔlɔba sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko ale ta fan fɛ yɔrɔ min bɛ wele Détroit d'Ormuz ale datuguli kɛra sababu ye fɛn min ye tajiko ni ka gɛlɛya diɲɛ fan caman fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye farafin jamana caman taji mara yɔrɔ minnu b'olu bolo o tɛ tɛmɛ tile 15 ka se tile 25 bɔɲɔgɔnko ma hali n'a sɔrɔ laɲini kɛlen don diɲɛ
tɔnba minnu bɛ tajikow kunna walasa fɛn min ye taji marayɔrɔ o ka se ka se tile 90 bɔɲɔgɔnko na. Ugandakaw fɛ yen nɔ fanga sinamatɔn maa min bɛ yen n'a bɛ wele Bobi Wine ale kɔni laseli kɛ k'a jira k'a fɔ a ye jamana bila ka sababu kɛ bagabagaliwalew fo ka taa se dantɛmɛwale dɔw olu taara ni k'a yɛrɛbakun sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔ a ye wulikajɔ kɛ ka se ka fɛn min ye Uganda jamana bila min na a yɛrɛ ni bɛ se ka kisi cogoya min na a ye nin lase kɛ walasa ka se ka tɔndenw ni k'olu hakili sigi o hukumu kɔnɔ Bobi Wine a yira k'a fɔ ale kɔni tɛna taa yɔrɔ fɔ nka a b'a ka tɔndenw ni k'olu hakili lasigi k'a fɔ a bɛ yɔrɔ min na ko bi a bɛ lakana kɔnɔna la. Kongo jamana kɔnɔna la Karido kalafili bolodala min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma karafili la min kɔnɔna la Denis Sassou Nguesso n'ale bɛ fanga la a bɛ san 42 bɔ n'ale yɛrɛ si bɛ san 82 la ale bɛ k'i kanbɔ a ka fanga tako 5nan o nɔfɛ a mana dɔnniya k'a fɔ maa 3 olu de kɔni kun welelen don ka taa ni karafili baara in na Kongo jamana kɔnɔna la min kɔnɔna la fɛn min ye fanga sinamatɔnw ye olu y'a jira k'a fɔ olu kɔni dalen tɛ k'a fɔ ko kalafiliw bɛna kɛ jɛlenya kɔnɔna la sifinnakaw olu fana y'a jira k'a fɔ olu kɔni fari fagalen don ni karafili ko in na ka sababu kɛ Denis Sassou Nguesso a kɔni bɛna fanga ni k'o ta i n'a fɔ kalafili tɛmɛlenw. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn a filɛli ko cɛ ɲina ka kan bɛ d'aw ye kunnafoniya kura wɛrɛw kɛnɛ kan ka kɛ ni waati nataw ye aw k'an bɛn. A cɛ kaɲi a n'o kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima telima wa da ka di trop sojo law la fiera pentirike law la fiera i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bɛ om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o